Human Rights Watch y'i ka jɔrɔna jira sabula ko Burkina Faso tɛ ka ɲɛɲuman jira ka kɛɲɛ ni hadamadenw ka hakɛw lafasali ye farafina tɔma ka jɛkulu ɲɛkɔrɔ mun ka baara bɛɛ tali kɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnya la n'o bɛ wele ko Commission africaine des droits de l'homme o mun b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ k'u ka jateminɛ sɛbɛn kɔni di hadamadenw ka hakɛw la tiɲɛni kan u ka jamana kɔnɔ ani fana u ka perepela tigɛ k'a fɔ u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan waasa ka dansigi o la. Burkina Faso ale mun ye jateminɛ sɛbɛn mun kɔni jira o jateminɛ olu b'a ta san 2015 la ka taga bila san 2021 na. O sɛbɛn mun kɔnɔ ko kɔni jirala arabadon Alan Gari Human Rights Watch kɔni ka ɲɛma dɔ farafina ale fɛ Burkina Faso kɔni ka jateminɛ sɛbɛn kɔnɔ kuma ma kɛ walifarimɛw kan minnu kɛra san laban tɛmɛnenw na an kɔrɔ. Cisama nin tɛ hadamadenyaw ka jɔsariya tiɲɛni damadɔ fɔ an ye minnu sɛbɛnw jira i n'a fɔ baɲumankɛ tɔn Human Rights Watch san 2021 o ni san 2024 cɛ. O la ni kunnafoni tɛ sɔrɔ nɔgɔya la jamakulu fɛ nin waati nin na an y'an sen don jamakulu kɛrɛfɛ k'a ladɔnniya an ka seereya sɛbɛnw hakɛ la walasa a ka se ka jateminɛ. This into consideration. Hadamadenw ka hakɛw lafasali kulu minnu bɛ Burkina Faso olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko hadamadenw ka hakɛw kɔni bɛ ka tiɲɛ ka sɔrɔ o waati kelen na ko faso kɛlɛbolo bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ waasa ka jatigɛwale kulu kɛlɛ. Baɲumankɛtɔnw olu b'a lase fana k'a fɔ ko jamanaden dɔw jagoya minɛna wa ko gɛlɛya sera fana kitiko taabolo ma fo ka taa se kunnafonidisow ma wa ka fɔr'o kan ko jatigɛwale kulu olu fana kɔni jalakilen don sabula k'u ye bingani walo kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka dɔw faga ani ka bingani kɛ dugu caman kan Burkina Faso. Faso kɔni ka jateminɛ sɛbɛn b'a ɲɛfɔ ko marabajɛkulu ye baarakulu dɔ bila sen kan waasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ jatigɛwale binganiw kɛbagaw kan ani ka sɔrɔdasiw kalan kɛrɛnkɛrɛnya la u ka se ka hadamadenw kɔni ka hakɛw lafasili ko kɔni faamu ko ɲuman. Paul Ogendi ale bɛ kalan di Nairobi sanfɛ kalanso la wa a bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la farafina tɔnba ka jɛkulu la mun kɔni ka baara sinsinnen bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasali kan. Ale fɛ jamanaw ka jateminɛ sɛbɛn bɔli o bɛ se k'u dɛmɛ u yɛrɛ ka jamanadenw kɔni lafasa ko ɲuman. Jateminɛ sɛbɛnfura bɔli o jagoyalen do jamana kan yaasa a ka se ka don farafina bɛnkan sariya la walima a ka bɛrɛbɛn lahala minnu bɛ bɔ a koɲa la. N'i ma sɛbɛnfura labɔ a ka gɛlɛn cakɛda so fɛ ale ka baara sarati kɔnɔna la k'o jamana dɛmɛ fiɲɛ minnu bɛ a ka lahalaw la a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ o la. Hadamadenw ka hakɛw lafasalikɛlaw kɔni ka fɔla hali bi dame ka kari Burkina Faso denw olu ka hakɛw la. But there are also other. Nga haminako wɛrɛ fana bɛ yen i n'a fɔ jamanadenw ka yɔrɔ lakananiw walekɛlaw kunnafonidilaw ani fanga sinama politiki tɔnw ye minnu kɛra fanga ka bon ni fɛn ye ka tunu nka tiɲɛna u wajibilen don ka fara kɛlɛkɛnɛ ɲɛfɛla la silamɛya marifatigi kɛlɛliw la mɔgɔ minnu kalan sitew bolo sɔrɔdasi baara la o bɛɛ n'a ta u bɛ bila ɲɛfɛ. O de kama an b'a ɲini jamakulu fɛ n'o ye komisiyɔn ye a k'a janto nin fɛn fiɲɛmaw ni farafina sariya sunba tiɲɛniw na ka wele bila Burkina Faso fanga ma a ka jaabi di o tɔɔrɔw ma. Serious abuses. Farafina tɔnba ka kulu mun bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasaliko kunna o bɛ se yɛrɛ ka ɲangili fana bin kɛrɛnkɛrɛnya la jamanaw kan sabula k'u ma u ka jamanadenw ka hakɛw lafasa ko ɲuman. Ni lahala ninnu caman talen don yaasa jamana ɲɛmɔgɔw u ka se k'a faamuya mun bɛ sen na ani wagati dɔw la ka se ka weleweleda kɛ jamanaw ye u k'u bɛrɛbɛn farafina sariyaw ale ka lahalaw ma. Nka n y'a kɔlɔsi fɛnɛ k'a fɔ ko cakɛda so a bɛ se ka cidenw bila ka taa jamanaw kɔnɔ ka taa yɛrɛlakunu baaraw kɛ yaasa ka kuma ni jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu u ye nin waleya ninnu kɛ. Hakili jiginna salon farafina tɔnba ka kulu mun bɛ adamadenw ka hakɛw lafasaliko kunna o tun ye sɛbɛn dɔ ci Burkina Faso ma k'a ɲini jamana in fɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la duguladen dɔw fagali kan Yatenga mara la.